Maliyɛnw, ani ɲɔkuma. Bi an bɛna révélation belebeleba dɔ kɛ bi tuguni, bi samedi 20 juin 2026. An bɛɛ ɲɛ b'a la, Asimi ka fanga, Ala ka don o don dugu jɛ, dɔ de bɛ bɔ fanga in barika la. Maliyɛnw, ko n'i binna, i talonna yɔrɔ min, i bɛ jɔyɔrɔ la, mɛ i binna yɔrɔ min, i tɛ jɔyɔrɔ la. Asimi Goyita ninnu kɛlen ka coup d'état kɛ, u colonel mɔgɔ duuru kɛlen ka coup d'état kɛ ka IBK minɛ ka bɔ yen. O kɔfɛ, u taara, u y'u kale ɲɔgɔn ye de. A ye kuma in lamɛn dɛ. U taara mori dɔ de fɛ yen. Ɛ, maliyɛnw, bi ye révélation bɛ yen bi dɛ, parce que u ma da ɲɔgɔn na. Coup d'état bɛ kɛ don min, mankan yɛrɛ kɛla, parce que Maliki Jaw de tun kan ka kɛ Mali président ye, mais bɛn ma ko kan ko k'Asimi ka ye. Sigana donna depuis o yɔrɔ la. U taara dɔnnikɛla dɔ de fɛ yen ka tigi kale ɲɔgɔn ye k'u tɛ ɲɔgɔn janfa. Maliyɛn bɛɛ ka kuma in lamɛn. Journaliste Kasim Tarawele ye kuma dɔ fana fɔ, n bɛ tila k'o fana k'a la. O ye preuve dɔ ye dɛ. Maliyɛnw, ko bɛ dugu kɔnɔ. Hadamaden, n'i ka ko ye a bɛ ka tiɲɛ quoi, i miiri est kumakan ye fɛn dɔ ye. An ka mɔgɔkɔrɔbaw b'a dɔn, kalekan, n'i y'a don an fɛ yen, n'i ma kalekan ye, n'i ma tile, a bɛ tila k'i kɛlɛ, a b'i kɛlɛ, a b'i denw kɛlɛ. I bɛ famille dɔw ye, n'u ye denw sɔrɔ, a bɛ sa, u bɛ ko dɔ bɛ kɛ, u bɛ taga ji bɔn ko nin ko bɛ ka kɛ, u fa ye nin dalakan in don, ou bien u ba ye nin dalakan in don, ou bien u mɔkɛ ye nin dalakan in don. Awa, ni nin colonel mɔgɔ duuru kɛlen ka coup d'état kɛ, u ye dalakan de don. Ayi, n bɛna kuma, n bɛna kuma de fana bi dɛ. U ni Buye fana ye kuma mun fana fɔ, n'u ye layidukan di Buye ma ani docteur Choguel Kokalla Maïga ka yɔrɔ. Maliyɛnw, n bɛna fɛn dɔ de ta ka da aw ɲɛkɔrɔ bi, sɔsɔli t'a la. Ne bɛ kuma, a bɛ taa ɲininkaliw fana kɛ, nkalon kelen tɛ n ka kuma la. Maliyɛnw, mun de kɛra? U taara, u y'u kali de k'u bolo da kuranɛ kan. U m'u bɔ dɛ, u ma dan mori kelen ma. U taara maa mun fɛ yan, bɛɛ bɛɛ kumana. N bɛna tila ka moriw yɛrɛ tɔgɔ fana fɔ tuguni. Bi ta tɔgɔ de tɔgɔ fɔli point com. N bɛ tila, n bɛ mori caman tɔgɔ fɔ bi. Sisan u taara, u ye kalili kɛ, u y'u bolo da kuranɛw kan. Maliyɛn bɛɛ ka kuma in lamɛn. U y'u bolo da kuranɛ kan k'i kali k'u tɛ ɲɔgɔn janfa. U y'u kali, u taara somaw fana fɛ k'i kali, k'i kale, k'i kale fɛn dɔ la k'o min. Kalekan, yarɔ, kalekan k'a min, o bɛ yen dɛ. Bɔn, Asimi ni Sadio ni Modibo Kone ani Wage, u y'o kɛ k'i bolo da kuranɛ kan, u m'u bɔ dɛ. U tila ka taga soma kunda tuguni ka t'i kale yen tuguni. O tɛ fila ye, sabanan tuguni, u ko n'u ye ɲɔgɔn ko ni maa maa ye janfa kɛ, e mun bɛ janfa kɛ, a tɛ ɲa e bolo. O ye filanan ye. Ne bɛ tila, ne bɛna tɔgɔ fɔli de daminɛ sisan nɔ. U taara Buye fɛ yen, an fa Buye. Buye kulo bɛ na ni n bɛ ka nkalon tigɛ. U taara Buye fɛ yen, Buye k'u ma, Buye filɛ nin ye, Buye silamɛ di, an ka bonya bɛ Buye kan, an fa Buye, a sirifu sarafa, Ala ka barika don a la. U taara Buye fɛ yen, Buye ko Asimi, k'i bɛna tɔgɔ sɔrɔ, ko diɲɛ bɛɛ bɛ nin tɔgɔ fɔ, ko Mali tɔgɔ bɛna bɔ, diɲɛ bɛɛ k'a mɛn. Buye y'a fɔ dugu la k'a fɔ kɛnɛ kan, a vidéo bɛ yen. Buye ko aw bɛna tɔgɔ sɔrɔ, o ka sɔrɔ docteur Choguel Kokalla Maïga ma taa Nations Unies na fɔlɔ, o ka sɔrɔ Asimi ma tɔgɔ sɔrɔ fɔlɔ. Bandaw gɛnnen ka bɔ yen, u tagara, u tagara, i m'a ye, Bandaw ka Bandaw kɛlen ka Sadio ka i cun ni Sadio Kamara ye. I m'a ye, Asimi bɔra ko olu tɛ se ka ɲɔgɔn janfa, ko n'olu ye ɲɔgɔn janfa, ko c'est pas bon, k'olu de jɛra ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais mɔgɔ, a ye taa Asimi ka vidéo lajɛ, u ye Bandaw gɛn don min na, Asimi n'était pas trop trop pour. Asimi miiri kalekan de la dɔrɔn, a farala tɔw kan. Asimi n'était pas pour, Sadio d'a forcé. Donc u tora ɲɔgɔn bolo ten. Ɛ, maliyɛnw, ko bɛ dugu kɔnɔ. U y'u to de la sisan, Bandaw gɛnna, u taara Buye n'u kumana, parce que Buye tun tɛ Bandaw ka fanga fɛ. Buye k'u ma, an fa Buye k'u ma, Buye balolen don, Buye denw balolen bɛ, ni bɛ ka nkalon tigɛ. Buye ko n bɛ duwawu dɔw ye, awa, aw bɛ tɔgɔ sɔrɔ, fanga in bɛ ɲɛ aw bolo, aw mɔgɔ duuru ani docteur Choguel, fanga in bɛ ɲɛ aw bolo. Mais n'aw ye ɲɔgɔn janfa, ne Buye ka duwawu t'aw ye, awa, ne ma da la n'a bɛ ɲɛ aw bolo. Buye y'o fɔ. Fɛnkɛ, an fa, an ka karamɔgɔba n'o bɛ Segu, Segu belebele, Segu, Segu Lasana Kane fana k'u ma dogo la. Segu Lasana Kane kulo bɛ na. Segu Lasana Kane, an fa, an ka karamɔgɔba Segu Lasana Kane, Segukaw ka belebele, a ko dogo la, a y'a f'u ɲɛna ko n'a y'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, k'a bɛ ɲa. Mais ni janfa donna aw ka cercle kɔnɔ, a tɔ bɛ tiɲɛ de ka taa fɛ. N ye mɔgɔ fila tɔgɔ fɔ, n'est-ce pas? Maintenant sisan, mɔgɔ sabanan, n bɛ Kasimu Tarawele yɛrɛ bila, parce que Asimi ka ko bɛ ka tiɲɛ, a bɛ ka source ɲini yɔrɔ o yɔrɔ, si tɛ, parce que kalekan ye fɛn dɔ, n'i kalekan janfa, b'i bila manamana ko de la. I m'a ye, a donna batulu ɲanko ninnu na. Depuis Asimi donna janfa la dɔrɔn, a ka ko bɛ tiɲɛna. A bɛ n'a tɛ sunkuru tigɛ la, a bɛ sonyɛni na, awa a dalakan, parce que a y'a dalakan sɔsɔli min kɛ, a kɛra nkalontigɛla ye. Nkalon yɛrɛ de kɛra a taabolo ye. An m'a remarqué yan, hali n'i ye tiɲɛ fɔ, i ko man di Asimi ye. C'est à dire, nkalon kɛra virus de Asimi golo kɔrɔ, parce que kalekan ye fɛn dɔ de ye. N tɛ ka kuma maa minnu ma wolo danbe du kɔnɔ, n ko t'olu ma dɛ. Maa minnu wolola du danbemaw kɔnɔ, olu b'a dɔn ne bɛ ka kuma fɔ, tiɲɛ de don. Cɛ cɛ ni dalakan kali, ne Segu Tunkara bɔlen, ne bɔtɔ Mali la ka na, ne ye n dala, ne t'o bɛɛ fɔ réseau kan. Ne bɔ, ne kɛlen ka visa sɔrɔ ko n bɛ na Amérique yan, ne ye kumakan dɔ fɔ. Bilahi, a sigo nana da ne kan k'i ye nin fɔ, k'i dun m'a kɛ. O dugujɛ, ne solila porokoto porokoto ka kɛ. O y'a ye, parce que ne kunna fɛn ka gɛlɛn. Cɛ cɛ, a kɛra fanga ye o, a kɛra fɛn fɛn, n'i dalakan don, a bonya dɛ. N'i ma bonya, n'a kara wuli nɔfɛ, hali n'i sara, i denw a bɛ tila k'olu fana kɛlɛ. Walahi, dalakan man ɲi. Asimi ninnu ye dalakan de dun. U taara Buye k'u ma. Ayiwa, ne ka duwawu b'aw ye, n'a ye ɲɔgɔn janfa, a bɛ bi. Seko Lasana Kane fana y'o f'u ɲɛna. N bɛ na Kasim Tarawele fana ka vidéo kala ani Asimi ye janfa kɛ cogoya min na. Bɛɛ ko depuis docteur Choguel ma taa Nations Unies na, a fɔra ko n'aw ye ɲɔgɔn janfa. A ma fɔ ko ni Choguel ye Asimi janfa ou bien ni Asimi ye Choguel janfa tɛ dɛ. Ko n'aw ye ɲɔgɔn janfa, aw mɔgɔ duuru ani Choguel, k'aw ka nin ko diɲɛ bɛ n'aw tɔgɔ fɔ. O ka sɔrɔ Choguel ma taa, docteur Choguel ma taa Nations Unies na. O kɔfɛ de, docteur Choguel taara Nations Unies na ka na, Mali ye tɔgɔ sɔrɔ ten. U ɲinɛna kalekanw kɔ, u nana don double jeu la. Mais yan'an ka don o la, Kasim Tarawele, pour que ka ne ka kuma tɔ appuyer, aw n'an ka jan ka journaliste Kasim Tarawele fana kumakan na mɛn. Après, an bɛ kuma tɔ décortiquer. Kɛra Modibo Keyita ye. A ye lamɛn. Lolo filɛli anw ka jamana kɔnɔ bi, ko tɛ. O moriw ka fara Banikɔkaw kan, olu ye jamana in bila sira dɔw kan. Président o président n'i nana, hakili la, a daluyaw bɛ yen, a bɛ ɲɛfɔ maaw ye, maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kuluba sigi ni fɛn faamaw sigi n'o cogo ɲɛdɔn an ka jamana kɔnɔ. Jamana ko bɛɛ tɛ se ka fɔ, nka an ye cɛkɔrɔba min masala Segu, a ye dɔɔnin fɔ an ye. A ko n'an sera ka dɔw faamu, ale kɔni kɛrɛfɛ sigi ka di, nka ale ti fɛ maa ka bigi ta ka sɛbɛnni kɛ, o man d'ale ye. N bɛ nin fɔ mun na? Parce que cɛkɔrɔba in ko ma ko minnu filɛ fanga la nin ye, bɔyɔrɔ duuru don. A y'a lamɛn dɛ. N'i ye bɔyɔrɔ duuru in ta k'a jateminɛ, n'u ser'u bɛncogo la, u bɛ ko kɛ, nka n'u tora nata, n'u tora yɛrɛko, n'u tora balimako, n'u tora sinjiko ka ɲinɛ faso kɔ, maa wɛrɛw bɛ na mun b'a kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ olu yɛrɛ kan. Olu ye ci don maa caman da k'a lase u ma. N bɛ ka nin bɛɛ fɔ mun na? Amara, anw ka jamana in nafa, a ti fɔ ka ban nin. A bɛɛ ye kuma in mɛn yan, ko minnu filɛ fanga la, Kasim Tarawele ko, a ye dɔnnikɛla dɔ de ka kuma fɔ, ko minnu filɛ fanga la, ko n'u ɲinɛna jamana kɔ ka kɛ yɛrɛko ani somɔgɔko ani nafoloko, ko a tɛna ɲɛ aw bolo. Awa, o kɔrɔw, Asimi a bɛ siran, a y'a yira de, o kɔrɔw tatɔla de don. N'u taara, mɔgɔ wɛrɛ de bɛ tila ka na jamana in dilan ka ɲa olu place la. Est ce que nin bɔra Segu Tunkara da? Non, nin bɔra Kasim Tarawele da. A bɛɛ ye nin mɛn. Kasim ye nin fɔ depuis 2025 ou bien 2024. A vidéo kɔrɔ bɛ ne bolo, ne tɛ ɲina. Non, bari an ka farafin ka problème min ye, an ɲina ka di quoi. I bɛna fɔ sɛ hakili de bɛ farafin dɔw la quoi, dɔw bɛ ɲina quoi. Asimi Goyita y'u dalakan de dalakan. Wallahi bilahi, an yɛrɛ ka so kɔnɔ, mɛ n t'a tigi tɔgɔ fɔ. Ne yɛrɛ Segu Tunkara wolola so min kɔnɔ, an yɛrɛ ka famille la, famille Tunkarala la, a k'a ye ne yɛrɛ somɔgɔ dɔ sɔrɔ, a ye dalakan de ka ko dɔ la. A tilara kalan na, a ye baara ɲini a sen n'a bolo la. Bilahi, a ma baara sɔrɔ. N'a donna baara baara la, u b'a gɛn k'a mangoya ko wulumusonin bo bi. A kɛra ne yɛrɛ somɔgɔ dɔ la. U taara lajɛ, cɛkɔrɔba dɔ de bɛ yen, a bɛ filɛli kɛ. Cɛkɔrɔba ko ko e ye dalakan dɔ dun. A ko k'ale ma dalakan don, ko walayi k'i ye dalakan don, k'i e ye dalakan don, a ka ca san 20 ye. Ko u y'u miiri k'i miiri k'i miiri. An yɛrɛ, ne yɛrɛ tanti dɔ de ko a ma k'i ye dalakan don k'a filɛ nin, mais n tɛ n'o bɛɛ fɔ quoi, parce que somɔgɔw k'o ye, a tigi tulo bɛ na o, k'i ye nin dalakan don, ko ko bon, k'a ma saraka bɔ cogo jumɛn, k'i bɛ segin kɔ de, i ye dalakan don min na i b'o de kɛ, o dɔrɔn de, tu t'a la, saraka t'a la, foyi t'a la, i ye dalakan min don k'i bɛ nin de kɛ, ko ni nin kɛra k'i m'o kɛ, ko b'o de, o de filɛ i nɔfɛ tan. Ni an ko bɛɛ cɛ ka bɔ yen, ne ye Segu Tunkara yɛrɛ mun filɛ nin ye, ni ne bɛ ka kuma aw fɛ bi, ne Segu Tunkara mun bɛ ka kuma aw fɛ bi, ne ye dafalen den de ye. A bɛ dafalen den kɔrɔ dɔn, ni muso ka denko gɛlɛyara a b'a da falen, ala n b'a deli fɛ, ni ala ye ni nɔgɔya ne ye, n bɛ nin kɛ. Ne ba ma taa mori fɛ, a ma taa soma fɛ, ne ba balolen bɛ, ne yɛrɛ balolen bɛ, ne ba da de falen, o de kɛra ne ye. Ne ye kankan Seguba tɔgɔma de, ne ye karamɔgɔ tɔgɔma de, ne ba ye a y'i masiyɛn ala de ka ala deli, ala ka den nɔgɔya ye, ni ala ye den nɔgɔya a b'a tɔgɔ da kankan Seguba la. Ne de wolola, ne tɔgɔma ye Guinée de, kankan Seguba, o dalakan de. Ni ne kun ma tɔgɔ da la bila, an bɛ ka mun fɔ bi, an kun t'o fɔ. Bon, dalakan ye fɛn dɔ de ye, n b'a fɔ maliyɛnw ɲɛna, n tɛ ka kuma mɔgɔ minnu bɛ réaction kɔnɔ, lakalakatɔ ni dajibɔ NJK den ninnu, n t'olu ma dɛ, mais n bɛ ka kuma halaladenw minnu ye woro tan denw ye, minnu faw baw furu suna ni halala la, olu b'a dɔn ne bɛ ka kuma min fɔ, c'est la vérité. Bon, Asimi gɛrɛgɛrɛ min b'a kɔ, Asimi ye janfa kɛ, Asimi y'a kalekan sɔsɔ, e ma depuis Asimi ye trahison daminɛ, awa u mɔgɔ 4 tɛ yan, a bɛ tila ka u mɔgɔ 4 fana bɛɛ janfa tuguni, n'a ma kɛ a ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ, fo ni kɔn kɛra ma dɛ, parce que ni kara wuli nɔfɛ a virisilama de bɛ k'i la, i ma a ka fɛn bɛɛ nkalon. N'a depuis Asimi donna janfa la don min fo bi, Asimi ye décision jumɛn ta Mali kɔnɔ k'a hɛrɛ filɛ maliyɛnw k'a tɛ yen. A ye n b'a défi lancer a ka vidéo manu ma, a ye layidu kan min ta k'a hɛrɛ filɛ maliyɛn denw kan, a décision kelen a tɛ yen. Bon, tant que Asimi Goïta bɛ yen, Mali ti lafiya. N'a ye lafiya sɔrɔ, n'a ye Tunkara de, a ka fɔ ɲamɔgɔden. Asimi dalakan min don, dalakan in bɔcogo t'a la, fo Asimi yɛrɛ ka taa ka bɔ yen. C'est la solution que je vous dis aujourd'hui. Parce que Kassim Traoré ka kuma la, ko n'a ye jamana ko to ka kɛ yɛrɛ ko ye, a ye taa Asimi Goïta ka conseiller fɛn fɛn bɛ Kuluba, a bɛɛ y'a somɔgɔ di. Olu ma révolution kɛ, anw bɛ gabakurun fili la boulevard la don min na, olu tun bɛ sinɔgɔ dilan u ka salon kɔnɔ. Fanga sɔrɔlen, a taara somɔgɔw bɛɛ ta ka firi fan bɛɛ. Ça c'est une trahison d'abord. A ye Sadio Kamara bali k'a ka baara kɛ, a ye Sadio Kamara janfa, ka docteur Choguel Maïga janfa. Olu bɛɛ lajɛlen talen kɔfɛ, est ce que Asimi bɛ ka hɛrɛ wɛrɛ sɔrɔ? Non. Bon, a depuis a y'a kalekan janfa, a bɛ kalekan fɛn fɛn da kɔfɛ, a y'a bɛɛ janfa. O kɔfɛ a ko k'a bɛ élection k'a dɛsɛra ka élection k'a taara k'a yɛrɛ janfa o la. O kɔfɛ a y'i kale maliyɛn bɛɛ ɲɛna ko transition tɔ tora kalo 7 kalo 6, a taara k'o fana kumakan janfa. A ye kumakan fɛn fɛn fɔ, a bɛɛ kɛra nkalon ye. Nkalon kɛra virus ye Asimi Goïta golo la, wa a tɛ ban bilen. Nkalontigɛlaw de kɛra teriw ye, nkalontigɛlaw de kɛra jɛɲɔgɔnw ye, nkalontigɛlaw ni malankolonw olu de kɛra jɛɲɔgɔn ye, parce que a yɛrɛ kɛr'o dɔ de sisan, o de donna virus la, parce que a ye janfa kɛ, a ye janfa guloki don, o b'a suit fo lahara, awa solution t'a la. Ala sago aw sago, a k'an bɛn. An bɛna épisode wɛrɛ kɛ tuguni. An bɛ ka nin bɛɛ kɛ de parce que a bɛ ka wuli de ka nkalon tigɛ ka nɔrɔ mɔgɔw la, k'ale k'olu de bɛ k'ale bali ka Mali jɔ, maa si m'i bali. Muso ko ka don batulu ɲanko ninnu fɛn fɛn fɛ la, a bɛɛ nana janfa in nana don bɛɛ de kɔnɔna na, parce que n'i ye janfa kɛ, ala b'i bila sira de kan, sira min b'i tɔ coron ka taa fɛ, o ma kɔrɔbɔ. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Asimi bɛ degun min kɔnɔ bi, attaque minnu bɛ ka kɛ, réseaux sociaux tɛ, maa kumakan tɛ, guerre de communication tɛ, an tɛ guerre de communication kɔnɔ, o banna pewu. Mali gagnera guerre de communication na. Ni Mali kumana bi tero tero kan bi, a commentaire ka ɲi, mais ni Faransi kumana k'a bɛɛ nɛni, o b'a yira ko Mali gagné don. Donc maa si dabara tɛ ka to ko Asimi bɛ ka dɛsɛ, maa si ka kumakan tɛ ka Asimi bali ka baara kɛ. Asimi ka incompétence n'a ka janfantidenya de filɛ a nɔfɛ bi. Ala sago aw sago, ne bɔra kuma la. Awa solution tɛ dɔwɛrɛ ye, a ye janfa min kɛ, ji k'a fɔ ka ji bɔ ka ji bɔ, ji bɔn t'a la dɛ. U ye layidu ka ni de y'a to an ma Robert Gueï sara. Gueï kale kuranɛ de la, k'i kale Bible la, k'i bolo da kuranɛ kan. Robert Gueï mun bɛ Côte d'Ivoire, denmisɛnninw ye coup d'état kɛ ka taa Robert Gueï ta ka foro kɔnɔ ka na n'a ye. A y'i kale de k'a t'u janfa, a y'u janfa, a ma taa, u taara faga goudron da sanfɛ. Sanogo Ani IBK ta IBK taara Sanogo ka salon kɔnɔ k'i kale kuranɛ la k'a tɛ Sanogo janfa. IBK ye Sanogo janfa, IBK minɛna ka IBK minɛ k'a yala i b'a fɔ ko trophée, k'a malo diɲɛ bɛɛ ɲɛna parce que a ye Sanogo ninnu janfa. Maa maa ye janfa kɛ, Ala t'i faga n'a m'i malo. An y'o bɛɛ fɔ Asimi ɲɛna. Bon, a ta fura foyi t'a la, awa a bɛ malo fana. A y'a sɛbɛn, ne de y'a fɔ a ɲɛna. Ala t'a faga, a yɛrɛ malola déjà, mais a bɛ malo ka tɛmɛ nin kan. Ne de y'a fɔ a ɲɛna. A bɛ a ye décision fɛn fɛn ta, a si ma kɛ hɛrɛ ya ma, a si hɛrɛ tɛ Mali kan depuis a donna janfa in na. An bɛna tour filanan, an bɛna deuxième sini, a y'aw préparé, an bɛna révélation dɔ fana kɛ Asimi ni Baturu ko fana kan tuguni. Maliyɛnw, nin mais nin ye c'est à dire que nin ye an bɛ tournant wɛrɛ dilan Mali kura ko la, parce que nkalon nkalon, parce que nkalon dɔ bɛ yen, i b'a yira maliyɛnw na di nin ye nkalon di. Gɛlɛya fɛn fɛn bɛ Asimi kan bi, politicien tɛ, activiste tɛ, sɛ da ka dɔgɔ buru fiyɛ la. Ɛ, ne b'a Amérique yan, se jumɛn bɛ ne ye? Ne bɛ Asimi jogow de fɔ la, a man ɲi, awa foyi tɛ ne balo fɔli la. Ne ye danga fana don, maa maa bɛ ka Mali janfa, maa maa bɛ ka taa fara majugu kan ka Mali janfa, Ala k'a bɛɛ ta tiɲɛ, Ala k'a bɛɛ kɔ nagasi, k'a ɲɛ nagasi. Ne b'o duwawu donna, ne b'o duwawu donna, a ka ca san kelen ye. A ye taa ne ka vidéo bɛɛ lajɛ. Ni ne Segu Tunkara bɛ ka Mali janfa, Ala ka malo aw bɛɛ, a bɛɛ k'i daji tun ne kan, bɛɛ ka ko tururu mɔrɔrɔ. N'a ka sɔrɔ ne bɛ ka Mali janfa de ko ka taa tugu marifatigiw kɔ, n'a ka sɔrɔ telefɔni de la ka tɛmɛ ne ni marifatigi cɛ, n'a ka sɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'a tɛ Asimi fɛ, k'a bɛ Faransi de fɛ, telefɔni ma deli ka tɛmɛ ne n'a kelen cɛ. Parce que hali sini, hali n'a ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ, ne tɛ kɛ Faransi fɛ. Hali n'a taara ne ni Macron photo bila ko Macron de bɛ ka ne sara, parce que a ko ko Alassane Ouattara bɛ ka ne sara, o ye nkalon de. Mais n bɛ mun fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛna, karan bɛ Asimi kɔ, solution mun ye Asimi ka taa ka bɔ yen, a bɛɛ ni kɔrɔnɛ cɛ, a tɛ se. Ne bɔra kuma la. Nene mani.